Bi an bɛ tɛnɛndon na, novembre kalo tile 22. An balimaw, aw bisimila an bɛla cogoya don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye Mali douaniers, olu ye u tɛgɛ da tubabu sɛ gilasima tɔni 5 kan Mali ale ni Guinée frontière la. Kibaru min sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ alamisa don, novembre kalo tile 18, Mali douaniers minnu kɔni ka baarakɛyɔrɔ bɛnnen don Kuremale ma, olu ka lakana baara dɔw senfɛ, olu jiginna ŋaya kɔnɔ. O senfɛ, olu kɔni ni mɔbilitigi dɔw kɔni karila ɲɔgɔn na, ni a yɛrɛla ka fɔ ko tubabu sɛ o gilasima de kɔni tun bɛ nin mɔbili in kɔnɔ. Douaniers, olu kɔni ye nin mɔbili in kɔni dayɛlɛ ka taa sɔrɔ tubabu sɛ kɔni gilasima o baden kɔni bɛ nin kɔnɔ. Ko nin mɔbili ale kɔni bolibaga sɔminen ko douaniers kɔni bɛ ka u kunda kan, ale ye mɔbili bila ka boli ka don ŋaya kɔnɔ. Nka u kɔni taara cɛ in kɔni nɔfɛ, u tɛgɛ ma se ka da a kan. Kuremale o douaniers kɔni ka nin baara Kuremale o douaniers kɔni ka nin baara in senfɛ, Direction régionale de la douane de Koulikoro, ni o ye lieutenant colonel Mohamed Kulibali ye, ale kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Kuremale bureau douaniers ko olu kɔni ye baara ɲumanba kɛ nin ye, ko sabula ko nin bagansogo minnu minɛlen filɛ nin ye, ko ninnu kɔni caman de fɛ bana kɔni bɛ don Mali kɔnɔ, ko hali bi u ka tɛmɛ nin baara ninnu fɛ, ko walasa u bɛ se ka dugudenw ka olu lakana cogoya min na bana caman ma. Nin sɛsogo ninnu kɔni, u taara u di zoo national mɔgɔw ma walasa olu bɛ se k'a di yen baganw ma cogoya min na. A kɔni dilen olu ma, o kɛra nisɔndiya koba ye olu fɛnɛ ma, sabula olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin bɛna olu kɔni ka baganw ka olu ka dumuni cogo yɛlɛma. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, Air Fomba ni ale kun bɔtɔla don Dogofiri ni ka a kun da Bamako kan, Ɲɔrɔ marabolo kɔnɔna la, jatigɛwale taba dɔw kɔni ye binkannikɛwale ta ka ɲɛsin nin kari in kɔnɔ mɔgɔw ma. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ kari don, novembre kalo tile 21, dugutagala dɔw ni a yɛrɛla k'a fɔ ko olu kun bɔtɔla don Dogofiri ka u kun da Bamako kan. O senfɛ, Dogofiri ale ni Jabali cɛla la, jatigɛwale tabaw kɔni de filɛ ka sira da nin dugutagala ninnu kɔni ye ni ka u ka duguta kariba ko o jeni. Ninnu ye nin baarakolo in kɛ waati min na, u sɔrɔla ka dugutagala ninnu ka o cɛmanw ninnu ye nin baarakolo in kɛ wagati min na, u sɔrɔla dugutaga kari in kɔnɔna la, cɛ fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ, ka olu kɔni tɔn bila u ɲɛ. Nka o senfɛ, dɔw kɔni sera ka boli ka don kungo kɔnɔna la. Mali finitigiw, olu kɔni fɛnɛ bɔra nin ko in kalama, olu kɔni ye u senfa ka se nin yɔrɔ kofalen in kɔni na. Nka o kɔni senfɛ, jatigɛwale taba ninnu u bolila, nka a yɛrɛla k'a fɔ ko u ni mɔgɔ dɔw taara, ko minnu kɔni fɛnɛ taara kungo kɔnɔ, ko olu caman kibaruya ma se ka lasɔrɔ an bɛ wagati min na i ko sisan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko maa caman kɔni kisila nin ko senfɛ. Mali finitigiw, olu kɔni dara dugutagala ninnu kɔni tɔw kan ka taga ni u ye fo Dogofiri u sen na. Hali bi lakanabaliya hukumu kɔnɔna la, Mali finitigiw, olu ye mɔbilitigi dɔw kɔni ka mɔbili minɛ jatigɛwale tabaw kɔfɛ. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna la, kibaruya dɔw de sera Mali finitigiw ma dugudenw fɛ. Ni o kɔni senfɛ, olu fana ye u ka lakana baaraw boloda ka jigin kungo kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sangela, Kuniw ale ni Mizanso, Sikaso marabolo kɔnɔna la. U taara nin kungo ninnu kɔnɔna la. O yaalaw kɔni senfɛ, u seginna ni mɔbili fila ye, ni a yɛrɛla k'a fɔ ko kelen kɔni ko o ye Toyota Hilux ye, ko kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye Hyundai ye, ko nin mɔbili ninnu kɔni kun minɛlen don jatigɛwale tabaw fɛ. Nka an bɛ wagati min na i ko sisan, nin mɔbili ninnu kɔni, u taara bila Sikaso yen faamaw kɔni ka bolo kan sɔnni u tigiw ka se ka lasɔrɔ. Kibaruya wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ, an b'o da tulo kan kunnafoni kuncɛ la. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye Masina dugu caman de bɛ yen nɔ minnu denmisɛnninw ni a yɛrɛlen don k'a fɔ ko olu ka bolociw tɛ ka se ka. Ni kibaruya ninnu kɔni, u sera ma ka kɛ ni alamisa don ye, novembre kalo tile 18. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Moni Pekebugu, Kolongo ale ni Bukiwere, yen dugu caman de bɛ yen nɔ, an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ, denmisɛnninw olu ka laadala bolociw tɛ ka se ka kɛ k'a sababu kɛ lakanabaliya ye, ko mɔgɔ minnu kan ka yala ka taa nin boloci ninnu kɛ, ko olu kɔni bɛɛ sirannen don ni ka taa nin dugu ninnu kɔnɔna la walasa jatigɛwale tabaw olu kana se ka u minɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko laadala boloci minnu filɛ nin ye, ko olu kɔni bɛ denmisɛnninw ka u kisi k'u tanga fɛn caman ma, ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔnibana, sumaya, tetanɔsi, sɔgɔsɔgɔninjɛ ale ni senfagabana, o n'a ɲɔgɔnna caman, ko nin denmisɛnnin ninnu dɛsɛlen don ka o boloci ninnu sɔrɔ ka sababu kɛ lakanabaliya ye. An balimaw, ni ne kun ye aw ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan. Ani ce aw ka kulomajɔ la. Aw